kuma i jogo de b'i jɔ lahara ni an sera yen Konate nana a bɛ cogo di Konate bon a yɛrɛ tɛna s'o ma sa parce que n y'a f'i ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko olu ti jɔ lahara kɛnɛ kan la yukum lahum wazna kɔsɔkɔsɔ an b'olu la an bɛ se ka taa ten tuma ala b'i wele dɔrɔn cɛ saba e tun bɛ min ne tun bɛ Bamakɔ donc e selila wa n selila i ye sun don wa n ye sun don ayiwa tiɲɛna i ni ala cɛ vraiment i ye n dɔ i ye n bato a diyara n ye kosɛbɛ e ka kiri tigɛra taa i taatɔ dossier Sirakɔrɔ Daramani Jatɛ de e b'a fɔ ala o don anw nana yan dɛ dɔw ka sɛni donna i ka so o waati la i y'a yira ka ɲimi sɛtigi b'a kalama mana i tɛ se ka taa fɔlɔ dɛ k'i to furufuru feere la i ye fɛn dɔ ɲagami an na i ye worobilenma ɲagami i ka a tɔgɔ ye di sumala la i tɛ se ka feere tɔ i ye kinisɛnɛ ɲagami cɛkɛ la k'a feere e tun bɛ sanji feere la i ye pétrole k'a kɔnɔ e tun ye pompisier i ye pisoloni don mɔgɔw ka mobili kɔnɔ ka fiɲɛ fu k'a la o yɔrɔ bɛɛ mobili fara ja fiɲɛ de b'a kɔnɔ e k'i yɛrɛ la ja fiɲɛ de don essence tɛ yen i ɲinɛ n'olu kɔ an karamɔgɔ i bɛ jɔ yen de sa an b'an to alijinɛ kɔnɔ an bɛ lɔnkɛri da i la de ko nin de don wa donc lahara gɛlɛya an dama de kumana ala ko inna kitabal abrari lafi illiyina alijinɛ yɔrɔ dɔ bɛ ko illiyina o ka di dɛ alijinɛ yɔrɔ kɔrɔtalen dɔ ye el aliya fil janna ale kɔrɔtalen don kojugu i m'a ye illiyina ali y'u kɔrɔ ye ko fɛn kɔrɔtalen kumana ko ɲumankɛlaw faama min bi fanta ye k'a fɔ n bɛ se k'a datugu sisan k'a bɔ o ye illiyina ye mali fanga ye fɛn dɔ kɛ nin waati la a diyara ne kojugu a diyara ne ye fo ka fɔ a diyara je mais ne bɛ kuma caman fɔ faamaw ma ne da ka di a fɔli la parce que n'i y'o de fɔ u kan ka fɛn fɛn di ne ma ne y'a bɛɛ sɔrɔ ne y'o kuma ni min fɔ ko tigi taga de aw bɛ tigi togo di ye an karamɔgɔ awuru ta in tɛ dɛ pati dɔ y'o tigɛ ka Asimu foto belebeleba bila ne ka kuma jukɔrɔ ka kuma kun ni a nɛ bɛɛ tigɛ cɛmanjɛ ka sin ka t'o bila parake i b'a fɔ Konate yɛrɛ bolo koron bɛ Asimu kama ayi mama ba ne t'a to mama bi ne ka kuma tigɛ taa i si lajɛ a ti laban n'i y'a tigɛ ala k'i tigɛ bilahi ne taara bɔ nin kan n ko nin ye mun ye ne yɛrɛ kɛ man di ka président tɔgɔ ta mais ne b'olu fɛ diɲɛ bɛɛ b'o dɔn n ta tɛ président kelen ko dɛ ne n'u ma deli ka jɛ ne ye saraka min dɔn olu yɛrɛ m'a bɔ fanga ye i y'a faamu olu yɛrɛ m'a bɔ n ka mɔgɔ tɛ faga na n ka mɔgɔ tɛ sarata kalo la nin dɔgɔnin tun kan ka sarata n nana lajɛ sɛnɛ de bɛ range n y'o kɛra o bɛ taa Sud Afrique doni min bɛ ne kun ni ne denw ko b'u sen da ne senano na sangilo bɔra 4 tile kɔnɔ o bɛ sɔrɔ bureau jumɛn kɔnɔ a tɛ sɔrɔ voilà donc o la mais k'an ka kumaw tigɛ n tɛ dagani kɛ dɛ nka ni min y'an ka kuma tigɛ k'a juguman bila ala k'i tigɛ
ala k'u tigɛ wallahi ala kan'u dafa amin nga ye n si kɔnɔ siɲɛ kelen don mais mobili tɛ gawa sɔrɔ bɛ boli a ɲɛ de dɔw delilen b'a tigɛ ka barow la dɔw yɛrɛ bɛ ni m'u ka kuma tigɛ u tɛ lafiya nka ne t'olu dɔ ye ne t'olu dɔ ye dɛ ni ko i bɛ ne ka kuma tigɛ pour que ka degun dɔ lase ne ma a degun ɲɔgɔnna 100 bɛ jigin kan parce que i ye n ka fayida dɔ ta ka wuruju o i mago ɲɛ i ma mɔgɔndiya